La ilaha illallah, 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 La ilaha illallah. Edastekibu lanuma la ilaha illallah, la ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah. Edar dedil ki dava la ilaha illallah. wuli sinogo kɔfɛ i ka tahajjudu seli nafila dalila i k'o kɛ nafila ye i yɛrɛ ye n'o kɛra ni Ala subhanahu wa ta'ala bɛ jɔyɔrɔ d'i ma jɔyɔrɔ min n'a tanulen don donc o b'a yira k'a fɔ Imam Mahdi i tɛ se ka kɛ Ahmadiyya lakika ye k'a daminɛ su daminɛ fo ka taa tile bɔ i la e bɛ gɔrɔndɔ la i n'a fɔ maa min salen don Imam Mahdi ko ayi. O kosɔn alakira sallallahu alaihi wasallam fana y'o de fɔ a ko alaykum bi qiyamil layl fa innahu da'abu salihin a ko hey n b'aw ma sunɔgɔ kɔfɛ a ye to ka wuli ka seli a ko sabu ka d'a kan Ala ka jɔn ɲumanw ka laada ye nin ye wa ne yɛrɛ ka Alamaaya sɔrɔ o tɛ se ka kɛ fo i ka wuli su fɛ ka to ka seli sabu ka d'a kan Ala subhanahu wa ta'ala ka nɛɛmaw Ala ka hɛrɛw Ala ka dugawu jaabiw o bɛ jigin sufɛlaw de fɛ o kosɔn an ka khalifa min bɛ yen Mirza Masroor Ahmad ayyadahu Allah ta'ala bi nasrihi al-aziz a ko tuma caman na Ahmadu bɛ caman sɛbɛn ka ci ale khalifa ma khalifa dugawu kan ye nin bɛ yen khalifa dugawu kan ye nin gɛlɛya bɛ yen khalifa dugawu kan ye hɛrɛ in man b'a kɔ a ko mɛ aw mana layidu di Imam Mahdi ma ko a bɛna Imam Mahdi labato wa mɛ ni aw nana o layidu di Imam Mahdi y'a yira aw la k'a fɔ Ala ka teriya tɛ sɔrɔ f'i ka wuli dugutila fɛ a ko n'aw tun bɛ lɛtiri baden min ci ne ma n'aw yɛrɛ tun b'o den ka wuli dugutila fɛ ani Ala ka baro kɛ a fɔ o hɛrɛ dɔw aw tɛna na waatinin sɔrɔ o hɛrɛ dɔw ɲini Ala fɛ wa mɛ e tɛ wuli ko kalifa de ka jɔ e nɔ na ka nin dugawu bɛɛ kɛ e ye e bɛ fɛn fɛn ɲini na kalifa k'o bɛɛ dugawu kɛ ye e bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ kalifa k'o bɛɛ dugawu kɛ ye e fana ka sabali sa o tuma na an bɛna kɛ pigeon den de ye tuma o tuma ɲaga la fo ba de ka taa ɲɔkisɛ kunu ka na fɔnɔ an da kɔnɔ o fana bɛ ɲa o tuma e tɛ kaman sɔrɔ ka kuwa ka wuli ka dɔ ta i yɛrɛ ye dɔw tahajjudu seli o ye Ala subhanahu wa ta'ala ka nɛɛma dɔw sɔrɔ waati de o de kosɔn a fɔra ko ni su tilan sabanan laban sera ko Ala subhanahu wa ta'ala bɛ jigin ka na an ka nin sangoli na k'a b'a fɔ ko jɔn bɛ n deli n k'a sɔn jɔn bɛ yafa ɲini n fɛ n ka yafa a ma jɔn bɛ tanga ɲini n fɛ n k'a latanga o b'a sɔrɔ e bɛ gɔrɔndɔ la ninnu bɛ tilan ka e dalen don sunɔgɔ la ninnu ye nɛɛmaw de ye o jɔn bɛ n deli n k'a sɔn e mago tɛ foyi la i kan ka Ala deli min na wa mɛ Ala b'o tilan waati min na e bɛ sunɔgɔ la yala e ma jurumu kɛ e kan ka yafa ɲini Ala fɛ wa mɛ Ala bɛ fɛ k'a ka yafa tilan mɔgɔw la tuma min na e bɛ sunɔgɔ la yala diɲɛ in n'a balawu ka ca cogo min a fitina ka bon cogo min na yala e mago tɛ ka tanga ɲini Ala fɛ a k'i kisi a fitina in ma wa mɛ Ala bɛ ka mɔgɔw la kisili tilan mɔgɔw de tuma min na e bɛ sunɔgɔ la surtout maliyɛn yɛrɛ ka kan ka wuli bi ka Ala deli kisili la sabu Mali yɛrɛ fitina ka bon bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mɛ ne y'o bɛɛ kɛ sunɔgɔ la Ala bɛ ka kisi tilan tuma min na e bɛ sunɔgɔ la donc an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ o dugutila seli Ala ka o nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye wa salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam a y'aw jija a ka salatu kɛ Alakira kan
fitri waliya mandi alay ala kira de segena ka washi ka bugo ka neni kaseka ala kani nema in lase amma no islamiyai ebe nyina uko choguchi wa o yara salatu mi iba kera ala kira sallallahu alaihi wasallam ita kera ala kira iba kera yire muna sabu ala kira ko ne mami salatu kelingale ka ko ala be tangeka ni pangi mi ko ni tara ni toro maye me tanti ma ni tara ni flaye mugambe di ma ni tara ni kemeye jolbe di ma bagle mi di ma afo o bangi law abi kere ka here ka mawa bangi ka here donc ala kira ko ni salatu kelingale ka ko ala be tangika wa ala rewo wala qur'ani ko re ako inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أكون على رتيجي تيجي نعم ملكه أمي كصلاة كي على كرسول سلامك وأومنون قاودارني على الله أي صلاة كي على كركا وأك سلامو فنبلا على كركا ni aya jigilesa sahaba udara ala kra sallallahu alaihi wasallam nyinga ala kra wa ala ko anga salatu ki kane salamu ketoko ambo nyedon sabu nan namba boko assalamu alayka ya nabiy allah assalamu alayka ya rasulullah ambo nyedon me salatu bi ke ala kra kan chogoti ala kra sallallahu alaihi wasallam ko sahaba ma ayatu ka fo اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد على كرائن دفو صحابوي وإمام مهدي فنيا أحمد يوفي كان النور ني صلاة نكل كل كل كسب كندو دو كلمة o gundo ejimai ala iye Ibrahim na dew na modew mbeke krai wane krai re fana ba fa yo nyona min kede nyona fana chama bo ne Muhammadu mantuna ala krai amlani ala delilla kira chama bo Ibrahim achugo mina ala wa o kira chama bonne re mantonati salatu ni gundo le dugo le ba kono ko so imam adi ko ya noro ni salatu ina o ko nga wati re ko bana ka so ro se roshire wal istighfar imam adi kitaka ga ahmad yalla ki kay fa ka so be ya fa deli alafe وطلب العفو من ربه على ذنوبه كل يوم كوا ikatlatugnika niye jurumuke ka o jurumu fana ya fa yini alafe imam adi kuma fla de faya istighfaru be korote ko ye jurumuke kibita ya fa yini ay nga imam adi ko keren ya ni yere dunye jurumuke dun dongo do ka ya fa yini de o jurumuna mais istighfaru amse akoro belebele ba saba fo yana istighfar la akoro la suruma nambe be mi don o de ni filla ka jurumuke o be hal ni tugura ka jurumuke ebe seyinga na ala ya fama goyi o ya akoro la fitini de aflana o ta jurumu min kera ka ba ko ya fanyini ya o istighfaru koro flana o de ye ala baraji donne ne jurumu kelice nyemin ke kateme o yafa nga sisa ma fe kana do ala reka tanga briefini koro ikan la tanga ka bo shetana manga na seka ala fo na ya so ma jurumu ke yala tanga nyini ala fa ka bo shetana ma yasa ala ki kishika bo ma ikana jurumu ke ma ko tisoma ma ko kanga soma de akoro sabana o de yesi sasa ni jurumu ya faraka ba ala yi baraji to eni shetana tise ke ya maria tuni ala sosola o tumana mako teka kenaya ni fanga soroka ala batwa mako bisoma de wala istighfaru koro sabana o de ala fanga donna
nga se ka ala bato ina fo ala ba fa cogo mina o donc la nema jurumu ke o ane tanga ka bo shetana ma o ni hal na sore tanga ne do ka bo shetana ma o ana fanga do ile ka se ka ala bato ina fa ala ba fa cogo mina o bayira na ka fo istighfaru be ni koro bele ba sababeti donc on bayira yalla ika istighfaru ke tuma bela jelina wa an yuzkara ni'mallahi wa minanahu khulusil qalbi kulla yawmin ala ya ka nema na ka nyuma ya min kiye ki ka to ka o ko fotuma be ala ka nema bankan fambe e fantan yo e fama yo ala ka nema be beka on abisaka ke e jombi tala ke nyebo do ta de fe nonte ala ka nema tanke ni bi la dugolo sanfe ala ka nema bi bela jelika imam mali ko tsika ga amadi ala ke fiki duzukun jeya ka ala ka nema o ka to ko lu kosuma summa yutakhazu min hamdihi wa shukrihi alaiha wirdan lahu ama ko ka wirdi dawma wa imam mahdi ko wirdi warete ka teme ala tanoni ani ala wale nyuma doni ko wirdi te ka teme ka ni baba ka amadi ala kike ala tanoni ani ala wale nyuma doni kike ji ay ko ke wirdi ye dongodo to ko wurdi o dongola ala yara go qur'ana kono la in shakartum la azidannakum ago nawine wala nyuma don mbi aw jidi o ni fitini be bolo ne ala wala nyona jidi o ngane ma wala nyuma don fitinina ala bna chamanti ma ay o do ko so ala rasul Allah mayode wal ako man lam yashkuril kalil lam yashkuril kathir akuni mawo ma masaka ala wali mandon fitinina ko hal nay chama suratna ala wali mandon wa man lam yashkur nas lam yashkurillah mo mana nyumanke mamye nate mawo wali mandon hal ni ala ye nyumaka ya tuna ala era wali mandon donc wala an jija ala ka nema munu banka imam mahdi ko ngan jesri ka ala wala nyuman don ula o an imam mahdi ka baya shartu tayna an sabadron de fo ala o sabami no sorra ka fo be ko ke aga dumare ye ki yere laje kono na ya soro adafa bila falillahi alhamdu o koroye ka fo e ahmadiyaye o ne ya soro adobe la nga dote jija ko nyin lay yaseke ka amadi alla kikaye na ya sura foi te eladu ni me jija ka doyini ka bla o kora ko e sembo amadi akola hal na so e togo be lisila an fe ya jiya kono ko e ahmadi ay nga ala fe e togo te lisila ambayin allah subhanahu wa ta'ala fe ni wala ndan fam ko nyuma ala ko no ya an kelengelen be amma fo wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin nare takbir Muhammad Mustafa Ahmadiyya Gulam Ahmad ki Jalsa Mali nare takbir Akbar. Donc, jazakumullah pour cette belle présentation de Mohamed Lamine Konaté, donc sur les conditions de la bayat. Bien, à présent nous sommes arrivés donc au discours final de cette première session de cette journée du samedi 26 mars 2022. Donc, il est prévu et cette fois-ci donc de se préparer à la prière du Zuhur et Asr. Et ensuite, le programme suivant, donc prière du jour et Asr. Après ça, donc ils vont vous communiquer donc le programme qui va s'en suivre. Alhamdulillah, somadaina barao nyema aleko abe folidi anga karmoke ma ustaz Mohamed Lamine Konaté anna wala nyumamunu ndi amma ko abafu ola o kofe ako na dansigi anga o biso somadaina barawla o ni wati na sisa ko obna na kana jendi mugoma obna labe sobati amna silifana anil lazara amna oje ko sili o nan kla silifana anil lazara la
wulada in na baaraw bɛna boloda cogo min o fana bɛna da aw tulo kan insha Allah.